Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Biden a ye laseli kɛ tɛnɛndon ko bɛnkan mun sɔrɔla septembre kalo la n b'a a boloda k'a fɔ ko dɔ bɛna fara baarakɛlaw ka sara kan a tun b'u ka kɛnɛya ko fɛnɛ makara an'u ka sɛngɛlafiɲɛbɔ ko a ko a b'a fɔ k'a lajɛya ko ni nɛgɛsira datugura ko a bɛna dankari u ka sɔrɔ la. Biden ye nin kuma fɔ a ka laseli kuma dɔ la ko ni nɛgɛsira tɛ jagokɛlaw ka minɛ minnu bɛna ani Ameriki kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ caman da bɛna tugu. Kɛnyɛrɛye baarakɛla caman de farala ɲɔgɔn kan u ye laɲini kɛ Ameriki wasadenso fɛ ani Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ko u ka wuli ka jɔ kɛ sigikafɔ la yaasa baaraɲɔnkiri kuma min bɛ senna ko a kana se ka bɔ. Ameriki jamana ka wasadenso filanan Chambre des représentants o ɲɛmɔgɔ Nancy Pelosi ko wasadenw u bɛ jateminɛ la dɔgɔkun na ka sariya dɔ ta yaasa mun bɛna se ka lahala dɔw tintin ko ni kɔngrɛ wulila sisan k'a i jɔ ko bɛna dan sigi kuma falenfalen mun bɛ nɛgɛsira baarakɛla ka lafasatɔn 4 na minnu ma sɔn bɛnkan mun sɔrɔla u ni nɛgɛsira baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nɛgɛsira baarakɛlaw olu ka lafasatɔn segin be olu y'u bolonɔ bila bɛnkan na mun y'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛna fara sara kan ni kɛmɛdɔya 24 ye ani nafolomugu $5,000 o fɛnɛ bɛna di. Nel Bradley ni ale bɛ Ameriki julaw ka Chambre de commerce la ale ko Biden bɛ kan ka olu lafasali mun kɛ bɛnkan mun sɔrɔla ko o kaɲi ko kɔngrɛ kan ka wuli k'i jɔ ka ko dɔ kɛ ko a ye mun kɛ siɲɛ 18 yani bi cɛ ni o ye ka wuli k'i jɔ yani foroba baara ɲɔnkirili o kana se ka kɛ nɛgɛsiraw o fanfɛla la. Bradley ale ka laseli la a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko ni kɔngrɛ sɔnna ka bɛnkan mun sɔrɔla k'o lawaleya nɛgɛsira baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ani lafasalikulu ni ɲɔgɔn cɛ k'o dɔrɔn de bɛna kɛ fɛɛrɛ kelen ye ka se ka nin baara ɲɔnkirili ko in k'o bɔ a ma.